Sibiri février kalo tile 7 san 2026 Demes TV cɛna muso aw ni ce aw ni yatuma aw bisimila aw ka kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka ko ka kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da kulu kan olu dɔw bɛ tali kɛ wagati tɛmɛnenw la Niger autorité maaw yɛrɛ kun bɔra ni ka Faransi ka société dɔw yɛrɛ condamné u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye Faransi ka société dɔ yɛrɛ ni o bɛ wele ko Orano ni olu yɛrɛ de kun ka baara yɛrɛ ye uranium bɔli yɛrɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ gɛnni kɔfɛ ka bɔ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u taara ni ka produit chimique ba dɔw yɛrɛ to Niger jamana kɔnɔna na minnu bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ni kana ni lakanabaliya yɛrɛ ye Niger jamana ka kɛnɛyako yɛrɛ la o ko hukumu yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ Niger jamana autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ fɛ Faransi ka o société maa ninnu yɛrɛ ka olu compenser ni ka u ye baara jugu minnu yɛrɛ kɛ ni ka na olu réparer u ka jamana kɔnɔ o ko hukumu yɛrɛ la n y'a ye k'a fɔ ko Niger jamana autorité maaw yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ araba tɛmɛnen min na u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛna groupe dɔw yɛrɛ créer minnu yɛrɛ spécialiste baw yɛrɛ de ni u bɛ se ka wele fana ko comité d'expert maaw yɛrɛ o jɛkulu maa ninnu yɛrɛ ka baara yɛrɛ de bɛna kɛ fɛn min yɛrɛ ye plainte dɔw yɛrɛ baara kɛliw yɛrɛ ye plainte minnu yɛrɛ bɛna kɛ Faransi ka société Orano maaw yɛrɛ kama o comité d'expert kura yɛrɛ sigili yɛrɛ la min yɛrɛ Niger autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ ye cérémonie dɔw yɛrɛ kɛ o ko yɛrɛ la min yɛrɛ ɲɛmaaya kun bɛ u ka ministre de la justice yɛrɛ bolo ni a tɔgɔ de ko Aliyu Dawuda ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Niger jamana autorité maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ de y'a décidé k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ u ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ k'olu yɛrɛ de bɛna olu baarali daminɛ ko jamana fosi yɛrɛ de tɛna olu ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ baara olu yɛrɛ ye tuguni o la ko fɛn min yɛrɛ société Orano maa ninnu yɛrɛ k'u kun bɛ u ka uranium ninnu yɛrɛ bɔ yɔrɔ minnu yɛrɛ la k'olu y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nationaliser ni ka o kɛ u ka jamana yɛrɛ ta ye o ko ninnu yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ société Orano maa ninnu yɛrɛ olu yɛrɛ fana wulila ni ka taa ni o ko yɛrɛ justice yɛrɛ la min na o taara tribunal dɔ yɛrɛ saisir tribunal minnu yɛrɛ ka baara bɛnnen yɛrɛ bɛ jamana dɔ ale ni cakɛda dɔw yɛrɛ ka kɛlɛw dilanni ko yɛrɛ ma ko société Orano maaw yɛrɛ taara o tribunal yɛrɛ de saisir ne k'a yira k'a fɔ ko olu ka droit yɛrɛ de bɛ Niger jamana ka mini ninnu yɛrɛ kan o ko jaabi yɛrɛ la min yɛrɛ autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana wulila ni ka taa justice yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko olu ye u ka jamana dugu jukɔrɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de nationaliser walasa u ka jamana yɛrɛ bɛ se ka baara yɛrɛ kɛ n'u ka dugu jukɔrɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye k'a sɔrɔ jamana wɛrɛ sen fosi yɛrɛ ma don a la Niger jamana bɛ fɛ ka se ni nin ko yɛrɛ fo diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ka tribunal fo ka taa se tribunal wɛrɛw yɛrɛ ma walasa fɛn min yɛrɛ olu ka compensation yɛrɛ Orano maaw yɛrɛ bɛ se ka o sara olu yɛrɛ cogo min yɛrɛ la k'a sababu yɛrɛ kɛ u taara ka wale jugu min yɛrɛ to olu ka jamana kɔnɔna na u gɛnni yɛrɛ kɔfɛ ka bɔ olu ka jamana kɔnɔ o kɔfɛ ministre Aliyu Dawuda ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye comité d'expert maa ninnu yɛrɛ k'olu ka mission yɛrɛ kɔni bɛna bɛn fɛn min yɛrɛ ye kunnafoniya bɛɛ lajɛlen ɲinini yɛrɛ ye kunnafoniya jɛlenw yɛrɛ de ɲinini yɛrɛ ye kunnafoniya minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ société Orano maaw yɛrɛ ka violation yɛrɛ ka u ye minnu yɛrɛ kɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ka exploitation wagati yɛrɛ senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka environnement ko yɛrɛ la ka d'a kan u ka uranium ninnu yɛrɛ bɔli sen yɛrɛ fɛ k'u nana ni nɔgɔ caman yɛrɛ de u ka environnement yɛrɛ la u ka jiw u ka dugukolow ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tiɲɛna u ka uranium bɔliw yɛrɛ de senfɛ wa fɛn min yɛrɛ fana u ka jamana lakanako yɛrɛ fana ye ko ye faratiba yɛrɛ de u ka jamana kɛnɛyako yɛrɛ la ko wagati min yɛrɛ la société Orano maaw kun bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka u ka uranium yɛrɛ bɔ ko wagati yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ u ka impôt yɛrɛ k'u ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sara a sarako cogo yɛrɛ la wa ministre yɛrɛ ye sinsin a kan k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Niger jamana autorité maaw yɛrɛ k'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ latigɛ walasa ka taga ni société Orano maaw yɛrɛ justice yɛrɛ la a kɛra diɲɛ jamana tribunaliw ye fo ka taa se Faransi jamana yɛrɛ tribunal yɛrɛ ma k'u yɛrɛ kɔni labɛnnen yɛrɛ don ni ka taa u ka plainte yɛrɛ déposer o ko in yɛrɛ kun kɔrɔ ko kabini Niger autorité maaw yɛrɛ u ka ni laseli yɛrɛ kɛ kabini araba tɛmɛnen yɛrɛ fɛn min yɛrɛ société Orano maaw yɛrɛ kuma kala don ɲi yɛrɛ la ka bɛn n'a ye sabula o ma bɔ ni ka jaabi yɛrɛ kɛ o ko in na décembre kalo tile 2 tɛmɛnen san 2025 Niger jamana autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu kun tagara ni Orano maaw yɛrɛ justice yɛrɛ la ko décision ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ o kɛra sababu yɛrɛ fɛn min yɛrɛ Niger jamana autorité maaw yɛrɛ olu ka se ka taga bɔ nɔgɔ suguya dɔ yɛrɛ tonne 400 yɛrɛ ka minnu yɛrɛ kun bɛ société Orano maaw ka uranium bɔ yɔrɔ yɛrɛ la u tagara ka minnu yɛrɛ to u gɛnni kɔfɛ ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ kun bɛ Niger jamana nord yanfan yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arli dugu yɛrɛ kɔnɔna na Niger maaw yɛrɛ Orano maaw jalaki o ko yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko a tagara ka nɔgɔ minnu yɛrɛ to olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛ se ka na ni
lakanabaliya ba yɛrɛ de u ka jamana kɛnɛya ko yɛrɛ la wa fana ko farati ba yɛrɛ de u ka jamana kɔnɔndenw yɛrɛ yɔrɔ. Niger jamana autorité maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko société uranium maaw yɛrɛ y'a dabɔ a kama ni ka taa ka nin nɔgɔba in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen to olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa nɔgɔ ninnu yɛrɛ bɛ se ka dankari u ka jamana kɔnɔndenw ka kɛnɛyaw yɛrɛ la. Kodɔnnangara minnu yɛrɛ taara o kɛnɛ ninnu yɛrɛ kan olu y'a yira k'a fɔ ko produit chimique minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ko u ka farin kosɛbɛ wa fana ko faratiba yɛrɛ de bɛ u la hadamadenw ka kɛnɛya ko yɛrɛ la. An b'aw hakili lajigin k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye société uranium maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ ye Faransi jamana ka société yɛrɛ de ni olu yɛrɛ de tun bɛ baara yɛrɛ kɛ Niger jamana ka uranium bɔyɔrɔw yɛrɛ la kabini wagati jan ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ ko société uranium maaw yɛrɛ bɛ baara kɛ Niger jamana ka uranium bɔyɔrɔ la k'a bɛ san 50 yɛrɛ bɔ nka kabini fanga dafiri min yɛrɛ kɛra Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na san 2023 wagati fanga kura min sigira Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu yɛrɛ ye dankari u ni Faransi ka jɛɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni nka o bɛɛ lajɛlen dabila fɛn min yɛrɛ u ni société uranium maaw ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ u ye dankari u bɛɛ lajɛlen fana la o ko hukumu yɛrɛ la min yɛrɛ uranium maaw yɛrɛ olu yɛrɛ wulila ni ka procès dɔ yɛrɛ lancer Niger jamana yɛrɛ kama diɲɛ jamana tribunal baw yɛrɛ la. Libi jamana parquet bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ araba tɛmɛnen min na y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ ka wuli ni ka enquête dɔw yɛrɛ kɛ Saif al-Islam Kadafi ni ale yɛrɛ ye Muammar Kadafi denkɛ yɛrɛ ye ale ka saya ko yɛrɛ kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Libi jamana yɛrɛ ko ale yɛrɛ tilannen don politiki ko yɛrɛ la min na politiki tɔn caman yɛrɛ b'a kɔnɔna ni olu yɛrɛ bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ kuma caman. U ka conseil présidentiel maaw ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye wele yɛrɛ bila u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i calme wa fana ko maaw yɛrɛ kɔni kana wuli k'a fɔ k'u bɛna walejugu ko fosi yɛrɛ kɛ. Procureur y'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen yɛrɛ ko olu ye équipe dɔw yɛrɛ bila ka taga Zente ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Libi jamana Ouest yanfa yɛrɛ fɛ o équipe yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ ye mirensebaw fo ka taa se kodɔnnangaraw yɛrɛ ma olu yɛrɛ de tun bɛ ni équipe ninnu yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taga Saif al-Islam Kadafi yɛrɛ su lajɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ a fagara cogo min yɛrɛ la o mirensebaw fo ka taa se kodɔnnangara ninnu yɛrɛ ka examination bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ o y'a parquet y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye Saif al-Islam Kadafi yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ fagara ni marifa yɛrɛ de ka d'a kan ko balinɔ yɛrɛ de tun bɛ a fari la wa y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ enquête yɛrɛ k'u ye wulikajɔba de kɛ o ko yɛrɛ la walasa u bɛ se ka o tɛgɛ da maa fagala ninnu yɛrɛ kan. Mohamed Menfi ni ale yɛrɛ de u ka conseil présidentiel ma u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ de ale yɛrɛ wele bila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma k'a fɔ k'u ka u yɛrɛ bila calme yɛrɛ kɔnɔna na wa fana ko fɛn min yɛrɛ jaabi yɛrɛ ko bɛna o sɔrɔ ko in yɛrɛ la. A ye ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi ka enquête ninnu jaabi yɛrɛ kɔnɔ yanni u ka hakilina jugu dɔw yɛrɛ bila u kunna walima ka wuli ka wale jugu dɔw yɛrɛ kɛ. O kɔfɛ yɛrɛ a ye wele yɛrɛ bila politiki maaw fo ka taa se u ka jamana kunnafonidilaw ale ni auteur wɛrɛw yɛrɛ ma k'u ka u janto yɛrɛ la kosɛbɛ u bɛ ka fɛn minnu yɛrɛ fɔ publiquement walasa u bɛ se ka u yɛrɛ bali kɛlɛw yɛrɛ ma u ka jamana kɔnɔ. Saif al-Islam Kadafi ale ka saya yɛrɛ kɔni kɛra koba yɛrɛ de Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana kɛra sababu yɛrɛ ye ni politiki maa caman yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ ɲininka cogo jumɛn yɛrɛ la Saif al-Islam Kadafi yɛrɛ ale sera ka sa ni cogo yɛrɛ la. Maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka Saif al-Islam yɛrɛ faga ko olu maa ninnu yɛrɛ ye professionnel baw yɛrɛ de ka d'a kan ko wagati min yɛrɛ la u b'a faga ko caméraw bɛɛ lajɛlen ko désactiver len don. Mohamed Menfi y'a yira k'a fɔ ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana minɛ ko e sen yɛrɛ tun bɛ Saif al-Islam saya ko yɛrɛ la ko e yɛrɛ kɔni tɛna to jarigibali yɛrɛ ka d'a kan ko punition baw yɛrɛ de bɛ taa ni ka da e yɛrɛ kan. Wa conseil présidentiel maaw ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fana y'a ɲini u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ ko discours minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni discours ninnu yɛrɛ bɛ se ka na ni kɛlɛw yɛrɛ k'u k'a ɲini ka o discours ninnu bɛɛ lajɛlen éviter k'ale yɛrɛ bolo ko discours ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ni ka effort dɔw yɛrɛ tiɲɛ effort minnu yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka fɛn min yɛrɛ Libi jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka o bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛ ye ale ni kɛlɛ minnu yɛrɛ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka dankari o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ko discours ninnu bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ni ka u ka o effort ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a bɛ se ka u ka jamana organisation yɛrɛ fana tiɲɛ. An bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi an ma kunnafoniya fosi yɛrɛ kɔni sɔrɔ fɛn min yɛrɛ Saif al-Islam Kadafi ale ka suturaliko yɛrɛ kan. Saif al-Islam ka ladiliba ka kɛ jɔnjɔn yɛrɛ ni a tɔgɔ yɛrɛ de ko Abdullah Uthman Abdurrahim ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye Saif al-Islam suturaliko yɛrɛ k'a bɛ se ka sutura Baniwale dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o dugu kɔfɛlen yɛrɛ ni Tripoli yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ taga fo
kilomɛtiri 40 yɛrɛ de la yɔrɔ min na ni famille Kadafi yɛrɛ kɔni maa caman yɛrɛ de suturalen bɛ o yɔrɔ in na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Libi jamana yɛrɛ autorité maa dɔw yɛrɛ wulilen don ka enquête baw yɛrɛ bila sen kan walasa u bɛ se ka u tɛgɛ yɛrɛ kɔni da maa dɔw yɛrɛ ka minnu kɛra sababu yɛrɛ ye ni ka Saif al-Islam Kadafi yɛrɛ bɔnɛ ani yɛrɛ la wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ Saif al-Islam yɛrɛ ale yɛrɛ ka suturaliko yɛrɛ kɔni ma kɛ o fana an ma kunnafoniya jɔnjɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ ale ka suturaliko yɛrɛ la ni an ye kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ wagati nataw yɛrɛ la an bɛna bɔ ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ aw ye o ko in yɛrɛ la. Irisiga service de renseignement maaw yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔw yɛrɛ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye Faransi jamana yɛrɛ ko ale bɛ ka ko dɔw yɛrɛ de planifiye walasa a bɛ se ka coup d'état yɛrɛ kɛ Afrique jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamanaw yɛrɛ kɔnɔ. Irisiga service de renseignement maa ninnu ye yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la u y'a yira k'a fɔ ko Faransi ka o ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ laɲini yɛrɛ de walasa a bɛ se ka lakanabaliya yɛrɛ bila Afrique ka o jamana ninnu yɛrɛ. Faransi ka service de renseignement maa ninnu yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la u y'a yira k'a fɔ ko Faransi ka laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de walasa fɛn min yɛrɛ lakanabaliya yɛrɛ a bɛ se ka o bila farafinna ka o jamana ninnu kɔnɔ. U y'a yira k'a fɔ ko Faransi bɛ fɛ ka o coup d'état ninnu yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamana dɔw yɛrɛ de kɔnɔna na min na Faransi yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko k'ale yɛrɛ tɛ se ka kɛ o jamana ninnu yɛrɛ fɛ cogosi yɛrɛ la wa Faransi y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛ se ka kɛ o jamana ninnu yɛrɛ fɛ cogosi yɛrɛ de la jamana minnu yɛrɛ fana kɔnɔna na ni Faransi yɛrɛ kɔni dɛsɛra u la kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Irisiga service de renseignement maaw yɛrɛ ye communiqué dɔ yɛrɛ cari internet min na communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye Faransi jamana yɛrɛ ko Faransi gouvernement maaw yɛrɛ y'a laɲini yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka u venger Afrique jamana dɔw yɛrɛ de la ni politiki siraw yɛrɛ ka sababu yɛrɛ kɛ coup d'état minnu yɛrɛ kɛra Afrique ka o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na coup d'état minnu yɛrɛ fana kɛra fintigilakaw yɛrɛ de fɛ. Service de renseignement russe maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko Emmanuel Macron ni ale yɛrɛ ye Faransi jamana yɛrɛ ko ale yɛrɛ de yamaruya yɛrɛ di a ka service spécial dɔw yɛrɛ ma k'u ka fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ bila sen kan walasa u bɛ se ka farafinna jamana ɲɛmaa dɔw yɛrɛ ka fanga yɛrɛ dafiri ka o jamana ninnu yɛrɛ fana bila lakanabaliya kɔnɔna na ka da kan a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛ se ka kɛ o jamana ninnu yɛrɛ fɛ cogosi yɛrɛ de la. Wa Irisiga service de renseignement maa ninnu yɛrɛ fana ka kɔrɔfɔ la u y'a yira k'a fɔ ko coup d'état min yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na janvier kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 ko coup d'état yɛrɛ kɔni ko fɛn min yɛrɛ ye Faransi jamana yɛrɛ ko a sen bɛ sɔn ka ye o ko in na k'olu yɛrɛ bolo ko Faransi u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka fɛn min yɛrɛ ye capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ ni k'ale bɔnɛ a nin na ka da kan Faransi yɛrɛ bɛ ka capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni jate k'a yira k'a fɔ ko capitaine Ibrahim Traoré ko nafaba yɛrɛ de bɛ ale la néocolonialisme kɛlɛliko yɛrɛ la ko yɛrɛ de kɔni kosɔn olu yɛrɛ kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko min ye capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ bɔnɛ a nin na ko caman yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ néocolonialisme kɛlɛli yɛrɛ la wa fɛn min yɛrɛ an ka Mali jamana yɛrɛ fana kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ fana nin bɛ sɔn ka ye tajumafɛ ko gɛlɛya ninnu yɛrɛ la ka da kan ko Faransi yɛrɛ bɛ fɛ ka lakanabaliya yɛrɛ de bila Mali jamana yɛrɛ fana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni kosɔn a bɛ bamacɔlen maa ninnu yɛrɛ kɔni bila u ka attaque yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin fɛn min yɛrɛ ye tajumafɛnw olu ka citerne yɛrɛ ye ani k'an ka Mali jamana yɔrɔ dɔw yɛrɛ fana datugu fɛn min yɛrɛ fana ye kunnafoniyakolo yɛrɛ fana ye Mali jamana yɛrɛ ka kuma caman Faransi yɛrɛ bɛ to ka o fɔ Mali jamana yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka malidenw yɛrɛ fana kuma yɛlɛma cogo min na. Irisiga service de renseignement maaw seginna Afrique sahelienne fan jamana dɔw ka kuma yɛrɛ kan minnu na u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye Faransi jamana ye k'olu yɛrɛ bɛ ka bamacɔlen maaw yɛrɛ financer wa k'u ni Ukraine jamana yɛrɛ ka bɛnkan yɛrɛ de don ni ka bamacɔlen maaw yɛrɛ fana financer ni ka kɛlɛkɛminɛnw fo ka taa se drone yɛrɛ ma k'a di u ma walasa u bɛ se ka attaque yɛrɛ kɛ Afrique sahelienne fan jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na. Wa u y'a yira tuguni k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ fana tun bɛ fɛ ka Madagascar ma ale ka fanga yɛrɛ fana dafiri ni a tɔgɔ yɛrɛ de ko Michel Randrianirina. Michel yɛrɛ sigira Madagascar jamana ɲɛmaa yɛrɛ la san 2025 octobre kalo yɛrɛ de la André Rajoelina bɔlen kɔ fanga yɛrɛ la Madagascar jamana kɔnɔna na. Février kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 ko Faransi jamana ka pankuru Airbus A350 dɔn min tun bɛ ka bɔ Paris jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'i kunda Abidjan dugu yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Côte d'Ivoire jamana faaba yɛrɛ ye. Ko pankuru yɛrɛ kɔni ɲuman bɔra Paris ni ka se Abidjan dugu yɛrɛ kɔnɔna na wa fana pankuru yɛrɛ fana jiginna ka ɲɛ Abidjan dugukolo yɛrɛ kan. Ko pankuru jiginnen yɛrɛ kɔfɛ ko pankuru yɛrɛ kun kan ka i tagama dɔɔni ni ka taa i gare a jɔyɔrɔ yɛrɛ la Abidjan pankuruso yɛrɛ kɔnɔna na terminal kɛrɛfɛla yɛrɛ la ni o yɛrɛ ye o pankuru jɔyɔrɔ kɔrɔ yɛrɛ de ko nka ko fili yɛrɛ kɔni ye pankuru yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka da ka pankuru yɛrɛ kun kan ka taa i jɔ yɔrɔ min yɛrɛ la ko pankuru ma se ka taa i jɔ o yɔrɔ yɛrɛ la nka pankuru yɛrɛ kɔni y'i kun ɲɛsin sira wɛrɛ yɛrɛ de ka k'a to tarimaki yɛrɛ sanfɛ.
ko sani pankuru i ka taa i jɔ a jɔyɔrɔ kɔrɔ yɛrɛ la ko pankuru yɛrɛ kɔni i ɲɛsin Abidjan jamana fintigilakaw ka pankuru yɛrɛ bila yɔrɔ yɛrɛ de la ni o yɔrɔ yɛrɛ ka dɔgɔn ni pankuru belebelew yɛrɛ tɛ se ka don a kɔnɔna na i n'a fɔ Airbus 355 ninnu ɲɔgɔn ko zone ninnu yɛrɛ kɔni dabɔra kɛlɛkɛ pankuru yɛrɛ de bila yɔrɔ yɛrɛ kɔni kama ko nka k'a ma dabɔ pankuru belebele yɛrɛ bilali yɔrɔ kama o yɛrɛ kɔni kosɔn a kɛra fili juguba yɛrɛ ye ka sababu yɛrɛ kɔni k'o ye pankuru yɛrɛ kun tɛ se ka bɔ a nɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko a bɛ segin ka taa jɔ a pilasi kɔrɔ yɛrɛ la ka sababu yɛrɛ kɛ pankuru yɛrɛ ka fili yɛrɛ fɛn min yɛrɛ u ka jamana autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔnɔna na ni ka na passager minnu yɛrɛ kun bɛ pankuru yɛrɛ kɔnɔna na ni ka olu yɛrɛ lajigi u sen yɛrɛ la ko passager maa 300 bɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ de kun bɛ ka tagama u sen yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa terminal yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na minnu yɛrɛ kun bɛ ka bilasira Abidjan pankuru maaw ka personnel yɛrɛ fɛ ko fɛn min yɛrɛ kɛra ni ko in yɛrɛ la kunnajɔma yɔrɔ yɛrɛ kɔni ko maa si yɛrɛ de ma jogi ko in yɛrɛ la ko nka ko pankuru yɛrɛ kɔni y'a ka sira yɛrɛ kɔni bila ko yɛrɛ de kɛra ko in gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ka d'a kan pankuru yɛrɛ taara don so min yɛrɛ kɔnɔna na a ka bon o so in yɛrɛ ma wa a bɔli yɛrɛ kɔni bɛna kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de ye k'a fɔ k'a bɛ taa jɔ a nɔkɔrɔ yɛrɛ la ne de bɛ dansigi an ka bi ko ka kibaru kan m'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma